sɔgɔmadafɛ nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛna ni sanga 30 ye Mali kɔnɔ. An ka foli bɛ aw ye. VOA Bambara ka tabale gosika ye nin ye VOA Afrika kunnafoni turukalaw kan. Mariam Traoré. Ni ye VOA Bambara ka sɔgɔma kunnafoni tabale kunkan gosilen ye. Bi kunnafoniw bɛna lase aw ma Mariam Traoré fɛ. Min la kumabaw bɛna tali kɛ ninnu kan. Mali jamana finitigiw faamaw sera ka su fɔlɔ si Kidali mara kɔnɔ. U kɛlen kɔfɛ ka Kidali dugu minɛ kunu tarata wula fɛ. A kunnafoniw dira jamanatigi Asimi Goita fɛ min bolo nɔbilala k'a latɛmɛ Mali jabaraniso gale kan. Kabiri ni kunnafoni kɔni binna kunu tarata wula fɛ. Nisɔndiya girinkajɔla caman de bɔra Kati dugu kɔnɔ k'u ka nisɔndiya yira Mali finitigiw donnen kɔfɛ Kidali. K'a koɲɛ kɛra tare ye marabolo caman de kɔnɔ baw dugudenw bɔra fan bɛɛ k'u ka nisɔndiya yira. Mali finitigiw u ka wulikajɔ ka don Kidali dugu kɔnɔ sera ka kɛ cogo di? A y'aw kulomajɔ baw ni ɲininkali ninnu bɛna jaabi n'u togo fɛ jɛmukan kɔnɔ. Aw ni sɔgɔma foli ni tanuni o bɛ ka taa aw kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma. A y'aw bisimila VOA Bambara ka tabale jɛmukan kɛnɛ kan. Bi ye araba ye Novembre kalo tile 15 san 2023. Jɛmukan fanba bɛɛ lajɛlen bɛna sigi Kidali o lahalayaw kan. A y'aw bisimila. Kunu tarata wula fɛ kunnafoniw bina Mali jamana kɔnɔ k'a fɔ ko Mali finitigiw n'o ye faamaw ye sera ka don Kidali dugu kɔnɔna la. A kunnafoni bolo nɔbilalen kɔfɛ jamanatigi Asimi Goita fɛ bataki dɔ kɔnɔ min la tɛmɛna Mali jabaraniso gale kan. Mali jamanaden caman de bɔra k'u ka nisɔndiyaw yira Bamakɔ, bɔlɔnkɔnɔnaw ani marabolo kɔnɔnaw la. An ka Kiyatu Traoré lamɛn o kunnafoniw kan. Kidali minɛli kɛra Mali furancɛ fanga bolo wasaba ye. A waleya tasibilaw bɛ senna politiki ani fasojamakulu ani maliden bayirika caman fɛ. Minnu ma siga fiyewu ka bɔlɔnw minɛ ka u ka nisɔndiya jira ka da a kan. Ka bɔ Kayi kana se Kati ka tɛmɛ Tumutu fɛ kana se fo Bamakɔ. Maliden bɛɛ lajɛlen de farala ɲɔgɔn kan k'a jira k'a fɔ ko doni belebele de taara ka bɔ u kun. Kidali dugu minɛli masɔrɔla lakana baara bilalenw sen kan ka u lawaleya ne duguma ani sanfɛ kɛlɛkɛminɛnw ye Mali sɔrɔdasiw fɛ kabini dɔgɔkun tɛmɛnen ninnu na. A baara ninnu kɛra ne Wagner ka dɛmɛ ye Bamanci ani seria dɔw ka laselula i n'a fɔ marakɛla sugandilen dɔw hakaja Mali marakɛlaw ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko Wagner minnu ka lakanakɛ baara cogoyaw kɔnnen don kosɛbɛ tɛ Mali jamana kɔnɔna na. An ka sɔrɔdasiw ye Kidali minɛ ka don k'u sigi a kɔnɔ. Colonel Asimi Goita Mali furancɛ fanga ɲɛma ka laselula kunnafoni bataki kɔnɔ min kalanna Mali furuba jabaraniso kan. Bamanci ninnu sɔnna u ka perti ma Kidali kɔnɔna na. Cadre stratégique permanent CSP Bamanci marifatigikulu olu ye sɛbɛntiyali kɛ kunnafoni bataki kɔnɔ k'a fɔ ko ka da u ka baara kɛcogoyaw kan ko u bɔra Kidali kɔnɔna na. Li damadɔ dɔrɔn sinsili kɔfɛ ka jɔ Mali sɔrɔdasiw ɲɛ ne u ka mɔgɔ caman fagara ne ka tila ka dankarili kɛ u ka kɛlɛkɛminɛnw caman na. Kɛlɛ ma ban fɔlɔ a ka fɔla ne sinsili ye ne wele kan bilali ye fara ɲɔgɔn kan ani tɛgɛ di ɲɔgɔn ma laɲiniw ye. Mali sɔrɔdasiw tun sen ma don Kidali kabini san 2014 waati la. U tun gɛnna ka bɔ Kidali kɔnɔ a waati la Mali premier ministre Musa Mara ka taama senfɛ Kidali ne a kɛra fitinɛ ba ye Burudamɛ Bamanci marifatigiw ani wolomasiri tabagaw ni ɲɔgɔn cɛla la n'a taara falen sɔrɔdasi ninnu caman fagali la. N'an seginna kunɲɔgɔn damadɔ ninnu na ka taa kɔfɛ Mali finitigiw ka wulikajɔ min tun bɛ senna walasa ka don Kidali mara kɔnɔ. Yɔrɔ min tun bɔlen don finitigiw ni jamana ɲɛmɔgɔw ka mara kɔnɔ nin y'a san 10 ye. Tɔnbɔkutukaw ye a kunnafoni sɔrɔ cogo di? Alfuseni Elaji VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tɔnbɔkutu. A kɛra dɔnba ye min bɛ lakale tariku la diɲɛ fan wɛrɛ fɛ. San 11 tɛmɛnen kɔ kulu marifatigiw olu ka taaya kɔnɔ Kidali bɛ Mali wolomasiri taabɔw kan bi na. Nin baara in sera ka kɛ cogo jumɛn de la? Juin kalo tɛmɛnen san 2023 in na diɲɛ kɛlɛya tɔnba Nations Unies y'a sɛbɛntiya a ka wote dɔ senfɛ ko MINUSMA bɛna bɔ Mali la. Kalo 2 tɛmɛnen o sariya talen kɔ Nations Unies fɛ MINUSMA dagayɔrɔ dɔ n'o ye Berkan ye Mali sɔrɔdasiw fɔlɔla k'o minɛ. O tun ye yɔrɔ wɛrɛ Mali sɔrɔdasiw mu senda yɔrɔ min na kabini san 2012 yanni Berkan ka kɛ Mali sɔrɔdasiw ta ye ni kulu marifatigiw karila ɲɔgɔn na siɲɛ caman. Kabini Berkan kɛra Mali ta ye bɛɛ hakili tun bɛ Kidali kan de la. MINUSMA tun kan ka min di Novembre kalo tile 15 kamasɔrɔ o tun tɛ bɛnkan ye. MINUSMA balila k'a ka minɛw cɛ ka bɔ Kidali kan kɔnɔ Octobre kalo tɛmɛnen tile 31. O nɔgɔnin na kulu marifatigiw fana taara Kidali kan minɛ. Kabini o waati de Mali sɔrɔdasiw fana y'u ɲɛsin Kidali minɛni baaraw ma. O de hokumu kɔnɔ Mali sɔrɔdasiw ni kulu marifatigiw karila ɲɔgɔn na
siɲɛ caaman yani kan ka minɛ don o don u kun bɛ gɛrɛ kidali la dɔgɔkun tɛmɛnen laban na mali sɔrdasiw ye gan kɛ ka daa kan kulu marifatigiw bolo u tɛna se ka tɛmɛ yɔrɔ minnu na u tɛmɛna o yɔrɔw kan tare malidenw nisɔndiyara ka daa kan jamana fan caaman fɛ mɔgɔw y'u ka nimisiwasa yira kidali segina ka kɛ mali ta ye lasiri la mali tereso la tilegan in na mali farancɛ fanga ɲɛma colonel asimi goita y'a yira ko baara ma ban ka daa kan fo ka mali dugukolo bɛɛ kɛ mali ta ye ni aluseni alhaji ka laseli ye VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Tombouctou. aw de bɛ kunnafoni mɔlen sɛnsɛnnin di anw ma bamanankan na VOA Afrique filɛ nin ye 102 fiɲɛ sira kan Bamako Mali la. kabiri kunnafoniw dira k'a fɔ ko mali finitigiw sera ka don kidali mara kɔnɔna la nisɔndiya ma tɔ to ko la malidenw fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnniya la faaba kɔnɔ bamakɔ maa caaman de tun bɔra k'u ɲɛsin jamana ka sirababa ma min bɛ wele ko monument de l'indépendance jamana bandiri n'o ye drapeau ye yera maa caaman de bolo k'u ka nisɔndiya yira ka kɛ ni finitigiw ka donni ye kidali mara kɔnɔna la jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ yɔrɔ min tun lakodɔnnenba don ni jɛkulu maramafɛntigiw ka daga donni ye a fanfɛ yɔrɔw la VOA Bambara ka kunnafoni la George Atino tumbo kɛnɛ kan. Monument de l'indépendance senkɔrɔ ni jamakulu bɔra ka caya cɛ fara muso kan u bɛɛ lajɛlen kelen kelen n'u ka drapeau u tɛgɛ kɔnɔ u bɔra waasa k'u ka nisɔndiya jira ka kɛɲɛ ni mali sɔrɔdasiw donni ye kidali dugu kɔnɔ i n'a fɔ ni muso in ale min i ka nisɔndiya kan bɔ kɛnɛ kan cogo min na. O hukumu kɔnɔ dɔw yɛrɛ fana b'u kan bɔ k'a fɔ ko nin kan ka kɛ nisɔndiya donba ye mun yɛrɛ sira fɛ sa malidenw bɛɛ lajɛlen kelen kelen u kan ka jɛ ka na fara ɲɔgɔn kan waasa k'u ka sewa jira i n'a fɔ Mulaye Keyita CNT maa dɔ ale b'a ɲɛfɔ cogo min na. En fait aujourd'hui c'est un événement de joie. Bi ye nisɔndiya donba ye o yɛrɛ de kosɔn malidenw kan ka sewa ɲɔgɔn fɛ sabula armée ye baaraba min kɛ nin kɛra an bɛɛ lajɛlen kelen kelenna de ye o de kosɔn politikitɔnw jɛkuluw jagokɛlaw sifinw bɛɛ lajɛlen kan ka bɔ ka n'i ka nisɔndiya jira kɛrɛnkɛrɛn la ka kɛɲɛ ni nin wale ɲumanba in ye. Que ça soit les commerçants détaillants, tout le monde doit fêter à son niveau cette victoire. dɔw yɛrɛ ka seereya la i n'a fɔ Abdoulaye So olu kɔni fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ joona joona ka bɔ u ka baarakɛyɔrɔw la waasa ka se ka na monument de l'indépendance kɔni senkɔrɔ k'u ka nisɔndiya jira ani ka foli kɛrɛnkɛrɛnnen lase ka ɲɛsin mali finitigilamaw ma. Maliko de y'an se yan tout de suite par surprise tellement que nous occupé ne ma bɔ a kalama. Mais quand j'ai appris que le président même a fait le communiqué, que Kidal libéré là, Kidal be armée républicaine bolo, vraiment, bureau j'ai demandé à ma directrice, on sait que bureau qu'on il faut qu'il y ait un boule devant de l'indépendance là, pour féliciter l'armée. Ni wulikajɔ in kɔni kɛnɛ kan maa fanba minnu kɔni tun bɛ yan olu yɛrɛ cɛla sa dɔw fana b'u kan bɔ k'a fɔ ko tiɲɛ don k'a fɔ ko kidali kɔni kɔnɔna la mali sɔrɔdasiw waasa cogo min na lakanabaliya u bɛ se ka kɛlɛ ka bɔ a mali kɔnɔ bɛn ka se ka sabati cogo min na maliden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye. George Atino, VOA Bambara tɔgɔ la, Bamako. Ka tɛmɛ ni tabale kunnafoniw ye an bɛ taa Sikaso mara la nisɔndiya ma tɔ to ko la Sikaso dugudenw fɛnɛ fan fɛ ka daa kan kabiri kunnafoni sɔrɔla k'a fɔ ko mali finitigiw sera ka don kidali mara kɔnɔ Sikasokaw wulila k'u jɔ. VOA Bambara ka kunnafoni dila Awa Bamba taara ɲɛmadali kɛ a kɛnɛ kan. Ka kɛɲɛ ni kidali minɛli ye an ka finitigilakaw fɛ nin tarata ye Novembre kalo tile 14 o kɛra nisɔndiyaba ye Sikaso kɔnɔ. Sikasokadenw bɛɛ lajɛlen cɛ muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba bɛɛ de bɔra k'u ka nisɔndiya yira Sikaso fɛrɛba kɛnɛ kan. Ibrahim Traoré n'ale ye Sikaso sifinnaka ye a ma ka nisɔndiya dogo. Bon vraiment nisɔndiya n'o bi parce que anw ka yɛrɛma hɔrɔnya a dafara san 100% la
parce que an ye Kidal minɛ an ka faamaw ye Kidal minɛ vraiment tɛ se ka bɔ kuma na tant que n'an ma an ka autorité de la transition bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɔ an bɛ halisa an bɛ dugawu kɛ Mali halisa Mali jɔlen ka don Ala ka Mali basigilen to Ala ka bɛn ni basigi kɛ Mali tagabolo an nisɔndiyalen don fo ka tɛmɛ ni kɔni ko nisɔnbagatɔ ma k'a ka tasuma kɔni faga daji b'a faga walima nuji b'a faga vraiment nisɔndiya b'an bolo dan t'a la parce que ka sabu kɛ an ka Kidal libéré la bi an yɛrɛ bɛ lafiyalen don ko nisɔndiya de b'anw na wa dan t'a la fɛnɛ. Sikaso sifinnakaw kɔfɛ Sikaso musow m'u ka nisɔndiya dogo ni ko in na Kamisa Berete ale ye Sikaso musojɛkulu min bɛ yan n'an k'a ma ko Kafo o ɲɛmaa dankan ye a m'a ka nisɔndiya dogo. Kidal minɛli ko an ye dugawu min k'an denw ye o de jaabi la an ye dugawu min k'an denw ye a jaabi la u sera ka don Kidal ils ont relevé un défi important donc o de y'a kan bɛ yan muso bɛɛ ka bɔ ka na an ka bi fête bi ye nisɔndiya don de ye sunɔgɔ man ka kɛ bi vraiment denmisɛnninw y'u jɛni yɔrɔ fin an k'an ka dugu jukɔrɔ k'a dɔn k'a fɔ den jigi y'a ba de ye. Hali cɛkɔrɔbaw olu m'u ka nisɔndiya dogo n'u sogo dogo ale ye cɛkɔrɔba ye Sikaso. Vraiment bi kɔni anw kɔni kɔntana jamana kɔnɔ Asimi ye anw bɔ jɔnya na a diyara n ye yɛrɛ de Ala ka barika don Mali la Ala ka barika don ɲɛmɔgɔw la o kɔni ye n ka hakilina ye. Aw k'a dɔn k'a fɔ ko san 10 kɔfɛ farinya wale tigilamɔgɔw ka wale jugu Kidali kɔnɔna la an ka finitigilakaw kɛra sababu ye ka se k'o daga jugu ta ka bɔ Kidalikaw da la ka Kidali segi Mali taya la k'o ye nisɔndiya koba ye Sikaso kɔnɔna la Awa Bamba mankan don VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Sikaso. A y'aw ka kunnafoniyaw sɔrɔ don o don sɔgɔma VOA tabalen kan VOA Bambara ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sanga 30 kɔnɔna na o bɛ kɛ don o don tɛnɛn ka taa bila juma la sɔgɔmada nɛgɛ kaɲɛ 7 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye wa segin bi k'a kan tuguni nɛgɛ kaɲɛ 9 waati ni VOA tabalen ye a y'aw ka tile kunnafoniya kun fɔlɔw sɔrɔ Mali ale ni diɲɛ bina kun kan VOA tabalen ka kunnafoniya kunkun n'a ɲɛɲɛ di aw ma n'an baaraɲɔgɔnw ka wulikajɔ ye Mali kɔnɔna na farafina ale ni diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen. Sisan an bɛna ɲini k'a dɔn cogo di Mali finitigiw sera ka don Kidali mara kɔnɔna la min kunnafoniw bɛna fɛsɛfɛsɛ k'a lase an ma nu Togo fɛ ale ye politiki tɔn ɲɛmɔgɔ ye ani fɛnɛ finitigiw ka baaraw sɛgɛsɛgɛlikɛlaba don ka bɔ Bamakɔ ɲininkali kɛra Mohamed Touré fɛ. Kidal laharaw kunnafoni laban ko la an y'a tɛgɛ sɔma ka se an balimakɛ Nuhu Togo ma n'ale sɛgɛsɛgɛlikɛla ye ani hakilijagabɔla don lakanako o ni politiki sira fɛ ka bɔ Bamakɔ balimakɛ i bisimila. Kunu Mali sɔrasiw donna Kidal da kɔnɔna nga a bɛ waatinin bɔ sɔrasiw tun bɛ labɛn na nga e yɛrɛ bɛ se ka mun de fɔ sɔrasiw ka minɛnw n'u ka labɛn don cogo la. An tun sigilen don ka nin waati in kɔnɔ an tun y'a ɲɛfɔ baara in kɛra cogo min fo ka na se nin waati in kɔnɔna na. A bɛ fɔ min ma ko résolution 2690 n'o kɛra ɲinan Nations Unies ka hakilina min taara a bɛ fɔ min ma ko rétrocession k'anw kan ka di cogo min o baaraw de tun bɛ kɛ la depuis taali bolo dara ani Nations Unies maaw farala ɲɔgɔn kan ministre des affaires étrangères tun y'o ɲɛmaa ye baaraw kɛra labɛnw ka se ka kɛ Nations Unies maaw ka se ka bɔ Mali kɔnɔna na o baara min kɛra kalo min tɛmɛna n'o ye kalo octobre ye ka 4 tun kan ka segin ka di armée nationale ma o de bɛ jɔnjɔn ta Mali kɔnɔna na baara min kan ka kɛ pour que défense ka se ka baara in mun kɛ kan fɔlɔ tun ye douanza ye o kan dira gɛlɛya ma k'a kɔnɔ kan filanan ye tesaliti o tun kan ka di gɛlɛya dɔ kɛra o kɔnɔna na armée ye wulikajɔ kɛ an ka baaraw kɛra ni o y'an ka avion ye an'an ka drones donna kɛlɛ kɔnɔ an ka se ka an ka maaw lajigi jagoya an ka avion na tesali o ka se ka kan renforcer pour que baara ka kɛ tuma dɔw kɛra aw ka arajow la a fɔra ka fɔ ko mobili caman bɔra k'o bɛ taa Kidali n y'a fɔ o waati na position min tun kan ka garder a bɛ fɔ min ma ko ANEFIS kɛlɛ tun kan ka kɛ an ka ANEFIS ta an ye tile 4 kɛ o kɛlɛ la ka ANEFIS ta ANEFIS sécuriselen ka bɔ il fallait k'an ka taa tesali ka taa Agelo ani kan min ka donc an sɔngɔ kan o tun kan ka di o baaraw tun kɛra jateminɛ kɛra k'a fɔ an y'a sɔrɔ gɛlɛya dɔɔni kɛra Nations Unies maaw kan donc Agelo kan o y'o bila donc depuis le 29 o y'o ka minɛnw ta ka bɔ tesali ta mais Agelo ka tilen ka o ma jateminɛ kɛra le 31 aussi an ye jateminɛ kɛ sɔgɔma joona an wulila k'a sɔrɔ o y'o ka minɛnw fara ɲɔgɔn kan o de Kidali bila or baara min tun kɛra an tun bɛnna min kan o tun kan ka Kidali da le 14 résolution in kɔnɔna na donc an y'a jateminɛ k'a fɔ ko janfan bonyana o de bɛ an ka se kalo tile 14 ma 31 o ye kan bila rebelliw ani sema maaw terroristes o bɛɛ farala ɲɔgɔn kan ka kan ta
ngata donc akara ulu fe o hakla ko gagné na kelen kon na anya jetemene ke geliam tumba kono aussi Nations Unies mau tara ko ka malfa chama o ya ira on na ka fo o malfa kiso jini o yo ka sharu jini o yo ka moblu jini me ayira la ka fo prin chama to kain kono ni mba ko o se ka bara duku ke on donc le jetemene ke clé na bara o bikela ko me anye kalo woro ke ambi surveillance la ka lege bara no be ke chugo me arme bi se ka bi chugo me ane sra o bi se ka ta chugo me ka so gele ta kono o bara o de kera fuka na se en clane ngata ka yorobe ngata ka yorobe mine ka ban o bara o kera akilisi konnana depuis na signe entre les kilomètres 30 la anta ko o ye avion nana bara o ke ad fomi ma anga militaire ye barake anga sika o ye gele mi ke ani o ye bara jugu mi ke sra kan ta imugu jugu do ani o lo dévier ngata sika do entre les bi konnana ami yoro me chef d'état-major ye sra ta ngata donc akanga se kidale nuna pour que déclaration officielle ka président de la République ani commandement militaire tutu ke dinga donc a c'est là qu'a fait là flash spécial ka befo malion bora bi Bamako ka donc a forma ta bara mi kera bara nyeta la bara nyena betu ya fo ko Kidal minani o ko gelema ba Mali chedoma a duna jamana u chama fe o setnte Mali finitugu ye ka se ka ni keleta ka bo jamana wurodu nga fe ka do koro fanfan nga sorasuka Ulika Joanina, bofan juman de keruble minansra fanfela la, yasa ka se ku labɛn ka majugu nunu kɛlɛkɛ minɛnw fanfela la o pankuru fanfela la e hakilila la juman de kɛra fɛnba ye k'u dɛmɛ ni baara na. Labɛnba min kɛra min y'a to an ye seba sɔrɔ kɛlɛ min bɛ kɛ a bɛ fɔ min ma 4e dimension n'o ye pankuru ko ye ani a bɛ fɔ min ma tourne ko ye avion ko n'o o ɲɛnaman ti maa bolo ka kɛ donc baara ka gɛlɛn a ka kɛ ni kalo 6 ye an ka maaw bɛ baara kɛ la sur le terrain a bɛ fɔ min ma surveillance aérienne bara o kela ka to fungu fente konna na atumba kalama ka ndi fuli da se tafu do manga to le Bamako konna na eta major general la chinu do nga donc capitaine ni commandant ale colonel do nga to fungu fente ke o surveillance la nga donc bara de suite e bare o to me bara ne kela ani gawo o to me bara ne kela o kanga fo o ka bara konna ka fo min do ka fo ko ni kela kun fe ko o to te bara ni kela be amanga partenaire o no yuri o ya ndi me to me nga fungu fente ne ke entourage konna na o de hali na donc mu jugu mi tun don kɔnɔna na an tun ɲɛ b'a bɛɛ lajɛlen ka baara in kɛcogo la donc hakilina min kɛra n ka donc o de farala ɲɔgɔn kan ka renseignements di ka baaraw kɛ hakilisigi kɔnɔna na fo ka na se n ka bi donba in na mais min fɔ avion ko n ka donc olu ka combinaison ani o tun ka da la k'a fɔ n ka ko an tun bɛ se n ka donc o minɛn min dira olu ma baara min kɛra olu hakilina na tɔw taara ka min to o hakilila ko tun bɛ solution sɔrɔ n ka donc k'an lagosi maintenant an ye jateminɛ min kɛ n ka donc n'an tun ma bɔ o sira in ka donc gɛlɛya ninnu de kɛ maintenant sur le terrain aussi il fallait que an bɛ fils tun ka minɛ il fallait que Adela Kontuame, il fallait que spécialiste soit ramené, il fallait que nous menons qu'à para mi kera informer ma ratissage, au para mi kera au lieu de foi qu'adien, au lieu de parler langue à la wakla, au gélé mi kera comme il va sur la donc maintenant, depuis pour un peu de contact, donc ça veut dire 5 jours, où il y a sur la donc tout le fait qu'à bien d'offrir, pour qu'à faire work sur la qu'à quelqu'un, au ministre de l'Europe, ou quoi, un civil d'offre, ou qu'à dénoncer nous par rapport aux gens qui dénoncent nous qui n'ont pas eu de l'eau pour le suivre, au lieu de ma femme d'oma, au lieu de tout le monde exposé là. Donc maintenant, un a dit que les catholiques para que caire regroupement ou regroupement que Mali faut mettre des 4 jours frappou que na sur des cibles na ka yo mais donner le conseil ça faut au réunion que là et au coaching que là donc à bien donc on a des choses maintenant en donner au temps donc cible mais bien et quand il est tirer de l'utile nous quand sur yo on a des armées ça c'est une wati dans Kidal est pacifié bien ma keno kenaka ma bi woro ni on pour la ka dukuto parce que yo ka mo yo ya fu yo ka fo aussi on est Mali armée na ko ba on do ko ananga partenaire ka mo fa ko mo la bo la kata on a gawo fa fait donc il tout là mais en disant nous donc avec ta chibla de quelque chose de la gueule parce que ama faut me guerre de dame qui dans guerre de banque dans au para de faire des maths donc nous sommes ça kunnafoniw dilen kɔfɛ k'a fɔ ko Mali jamana finitigiw sera ka don Kidal mara kɔnɔna la kunu tarata wula fɛ kati marabolo n'o lakodɔnnenba don ni finitigiw ka dagayɔrɔ ye bɔlɔnkɔnɔna minɛna ka fa iko dakɔnɔɲi ka sabu kɛ katikaw bɔra k'u ka nisɔndiya yira a ko la kosɛbɛ Lamisa Sangare VOA Bambara tɔgɔla ka bɔ Kati ale b'o kunnafoniw lase an ma. Malidenw ta kɛra balakawuli de ye kunu Kidali minɛli kibaruya dilen selifana tile tuma Kati sigida dɔ la musokulu dɔ kunkan bɔra Jɛnɛba Kulubali tun b'olu ɲɛma an ye kuma di ale ni mɔgɔ damadɔ wɛrɛw ma an bɛ yɔrɔ min na bibi na n'o wasa asi n'a jɛɲɔgɔnw san 30 kɔ
Baram Masaka yo keka san fila kono. Vraiment on est fiers d'eux. On continue de les soutenir. Wallahi Mali drapeau ka ta yele Kidal. Ala here ba de ke Mali. Mali surasi u segena u nyanina. Ne ba min fo population yi u della u ka anga armée deme. Hali misi fa ko yɛrɛ don ka fête kala jamana yɛrɛ fa bɛɛ. Parce que an ye ni san 10 laban fɛn fɛn kɛ an kuma shululen do. Mais bi yɛlɛ da dira ma. Ali bi Malidenw ka ɲɔgɔn minɛ ni sukura dugu bi jɛ an ka surasiw dandu la Mali kɛra anw ta ye a sabana a baraden bɔra Malidenw an k'an cɛsiri sa dɛ. O wagati kelen na jamaba bɔra ka taga Kati merida la anw sera yen fana ka dɔw hakilinanta ta. Ne fa ni ko nisɔndiyabagatɔ ka tasuma fifa n'a daji m'a faga nuji b'a faga an bɛ yɔrɔ min na bi an sewale an yɛrɛ ye sarafinito an denw ye sarafinito ye. Vraiment nin ko in a kɛra a bonyara ma nisɔndiyara vraiment Kati bɔra nin ko in na bi n ka foli b'aw yɛrɛ ye parce que nin na y'an san 12 an bɛ nin kɛlɛ la. Nisɔndiyalen de kojugu Asimu ko in Ala tɛ se ka fɔ ka ban an ka y'a ko di Ala de ma hali yɔrɔ min tɛ Kidale n'an b'a nɔfɛ Ala k'a d'an ma an denw sɛgɛnna an cɛw sɛgɛnna an mɔdenw sɛgɛnna anw yɛrɛw tɔɔrɔ la mais an y'a bɛɛ di Ala ma Ala bɛ se ka Kidali sɛbɛn k'a d'a ma cogo min na a diyara n ye. Ne nisɔndiyalenba de don tɔ si tɛ ne la bi kuma tɛ ne da kɔnɔ walayi. Yen politiki ɲɛmɔgɔ caman yera iko Dawuda Kane Dion commune rural maire. Vraiment bi an kontaane do kojugu a ma balana an ma dan bɛ sira min kan nin bɛ kɛ vraiment halisa an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma an kana ɲɛnɛ. Dala Magalu ye CNT wasaden bulon mɔgɔ ye ale fana tun bɛ yen. Ne nisɔndiyalen don bi n wasalen don bi maliyɛn bɛɛ bɛ waso ni maliyɛnya ye an bɛɛ y'a ye nin y'a san 11 ni jamana fan dɔ bɛ yen nɔ o ye Kidali o ye Mali de ye mais an tɛ se ka se yen nɔ a kɛlen k'a fɔ ko Mali tɛ ne yɛrɛ nin doni ninnu de la ne ye image ye k'a fɔ ko Azawa sɛbɛnnen bɛ monument kan yen nɔ a bɛ kogow kan sinon image minnu bɛ yira an na télé la an t'o dɔn donc o b'a yira a kun t'an ta ye tuguni wa. Ale ye jiginna bin diɲɛmɔgɔ kan ka tila ka Mali surasiw sɛbɛ tanu. Mission Onizien kun bɛ yan G5 Sahel kun bɛ yan Takuba kun bɛ yan Barkan kun bɛ yan nɔ bɛɛ nana k'u nana an dɛmɛ kɛlɛ la mais ta tɛ mɔnɛ sisi tɛ bɔ mais a moyen de 2 mois kalo 2 ɲɔgɔnna dɔrɔn an yɛrɛ ka finitigilakaw olu de kelen filɛ k'an wasa k'an bɔ nin ko kɔnɔna la ka don o Kidali o kɔnɔna la an ɲɛnama ɲɛna donc o ye wasa de o nisɔndiya de ye o man kan maliyɛn si ka to o ko kɔfɛla la. Ani ale y'a sɛbɛntiya ko in jara hali Kidali sigidaladen dɔw ye. Dɔw bɛ yen nɔ a man d'u ye o k'a fɔ ko u tigɛlen don ka bɔ jamana fan dɔ la fɛn min don a wajibiyalen don u kan ni parce que marifaw de b'u kunna n b'a dɔn olu caman bɛ yɔrɔ min na olu bɛɛ nisɔndiyalen don bi. O kosɔn ale bolo ko bolodi ɲɔgɔnma de ka ɲi malidenw ni ɲɔgɔn cɛ sisan. Tiɲɛ de don Kidali minɛra mais a ma ban halisa kow bɛ se ka kɛ mais n'an bɛnnen don n'an bolo bɛ ɲɔgɔn bolo an bɛ se juguw la donc bɛɛ k'i ka kɛrɛfɛ funufunu bila kɛrɛfɛ nin wagati in na an bɛɛ ka jɛ an ka to an ka jamana ɲɛmɔgɔ kɔ ka to an ka autorité de transition kɔ pour que an bɛ sewa sɔrɔ. Mali sifinw ka minisiri fana tun bɛ kunu ɲɛnajɛ la Kati. Wa ne nana yan nɔ k'a yira la k'an bɛɛ de nisɔndiyalen don a bɔli sisan o diyara an ye kojugu an b'a ɲini aw fɛ hali bi a k'a fɔ minnu t'a kalama ko sisan Mali ye sira kura dɔ ta n'Ala sɔnna baara ma ban dɛ mais Kidali y'a fanba belebeleba dɔ ye o kɔni o b'an bolo sisan an b'an jija bi an bɛ Kati a ka kunnafoni lase Kati quartierw n'a familles bɛɛ a ka se bɛɛ fɛ k'a f'u ye ko bɛɛ ka bɔ k'i ka nisɔndiya yira bi in na an bɛ ka kuma mais région kɔnɔna bɛɛ lajɛlen bɔlen de don bɛɛ de bɔra k'i ka nisɔndiya yira mais Kati a daminɛna yan nɔ de a kana dabila dɛ fo ko ka bɔ a la. Baara fanba bɛ kɔ Sinali Jabate y'o fɔ école karamɔgɔ don ale ye Kidali kɛ a bɛ yen sigidadenw tagabolo caman dɔn. Aux enseignants, aux médecins, docteurs ni fɛn k'u ka taa sini bɛɛ baarakɛyɔrɔ la o fana ka gɛlɛn o kan ka taa étape par étape o ye Kidali veli minɛ baara min b'u bolo sisan o ye ka danaya sabati tuguni siya minnu bɛ yen nɔ o n'olu ka jɛ ka kuma ɲɔgɔn ye u ka assurance d'u ma an bɛ se ka jɛ ka baara kɛ n'a fɔ an kun bɛ cogo min na ka kɔrɔ o la administration civile tɔ bɛ sɔrɔ ka taa Kidali hali kunnafoni na sira fɛ an bɔra ka mɛn sisan polisiw ka directeur général Bamako ale yɛrɛ fana ko minnu kun mitelen bɛ Kidali k'u prêt k'olu bɛna taa donc nin bɛɛ ouvrier soulagement de ne polisiw sera yen nɔ gendarmew bɛ yen sɔrɔsiw bɛ yen gardiw bɛ yen dɔn terrain bɛɛ bɛ gagner o la dɔgɔtɔrɔ bɛ se ka taa école karamɔgɔw bɛ taa préfet bɛ taa maire ni fɛn bɛɛ bɛ k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na yen nɔ o kan ka taa dɔn de. Kunun fitiri katikaw caman tilara ka bɔ ka taga colonel Asimi Goita kunbɛn Mali jamana kuntigi ka wale ɲuman dɔn kumaw caman f'a ye ka dɔn kɛ ka ɲagari fɔ ka taa wagati janse. Lamisa Sangare Kati, VOA Bamara. Ka tɛmɛ ni an ka taabale kunnafoniw ye sisan farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw bɛna lase Shaka Traoré fɛ.
an bɛ kita dugu kɔnɔ kita bɛ bamako tilebiyan fan fɛ ani bamako cɛ kilomɛtɛrɛ 190 bɔɲɔnko kita dugu kɔnɔ k'i min tɔgɔ segu buguni grɛn dɔ be yen confédération an delila ka kuma kan a grɛn mɔgɔw bɛ balontanko kuma de fɔ ka caya ani a grɛn mɔgɔ dɔ masalala mamadu koyita a si bɛ san 70 bɔɲɔnko la conseiller do kita mairie la mali balontana seku koyita fakɔrɔba don mamadu koyita niso ka di kosɛbɛ a ye grɛn fédération jɔyɔrɔ fɔ an ye bɛn sinsini na kita balontan kɔnɔna na parti kɔnɔ b'a defana o ye parce que tiɲɛ yɛrɛ la jolibisi ni isadisiw kɛlen ɲɔgɔn kan yɔrɔ kelen o barcelone ou bien real madrid o bɛɛ le ko bɛ an sen nɔ yan nɔ donc o don o don ɲɔgɔn sɔsɔ ni fɛn ninnu o tɛ bɔ a rɔ arbitre fana bɛ an fɛ baara gɛrɛw fana bɛ yen métier gɛrɛ minnu bɛ minnu na parce que n y'a fɔ cogo min plombier b'u la ouvrier modèle ka ca la fonctionnaire fana b'a la an bɛɛ nana ɲɔgɔn sɔrɔ yan sa an fana kɔni y'a kɛ fédération ye hali tribunal la mɔgɔ dɔw bɛ tɔn fana b'an fɛ yan laadala tɔn n'i ye fɛn kɛ dɔrɔn an bila samara bɔ i sen na i bɛ te bɔrɔsi kelen di ka sukaro kilo kelen san tellement an na kodɔnna politiki mɔgɔw fana bɛ ka na an courtiser yan nɔ hali moribo siribe deli ka na a ka causerie de gɛrɛn kɛ yan an ka numukɛ musa kante muru ɲɛnama dilan ka d'a ma on a écouté aussi parce que an bɛ conseil ɲɛnama di mɔgɔw ma an bɛ mɔgɔw bilasira kɛlɛ tɛ yan balontan mɔgɔ b'u bilasira an b'olu bilasira sintina dɔw bɛ kɛ terrain na mais a bɛna kuncɛ yan dɛ an y'a kumalasigi caman kɛ karisa e bɛ fili la i man kan ka fa nɛni kɛ terrain kan i man kan ka nin kɛ i bugina arbitre kan i ye nin kɛ tan i ye nin kɛ tan bɛɛ t'a jalaki bɛ f'i ye o sans passion o ko bɛ ban et la vie continue parce que nous sintinalen bɔra terrain na bɛɛ bɛ taga so kɔfɛ kɔ tuguni u bɛ ɲɔgɔn cɛ ka na denmisɛnnin min ye dankari arbitre la ou bien fɛ a n'o somɔgɔw bɛ na yanni ka kɛ sanction administrative ni fɛn gɛrɛw ye laada de b'an fɛ an fana bɛɛ kita de ka de ka wolo ɲɔgɔn ye ka mɔ ɲɔgɔn ye bɛɛ de fana masaw bɛ ɲɔgɔn dɔn donc a denmisɛnnin sina an b'a corriger k'a bila sira kan a t'a ɲɔgɔn kɛ tuguni balontan ka di ye fo ka diya denw fana ye segu kota o ye e den an ka gɛrɛn musa kante an bɛ min ka da la ale yɛrɛ tun ko k'ale bɛna koyitala den dɔ furu ko pour que a ka balontana si sɔrɔ quoi parce que hali n'i kɛra tewulila gansan ye anw ka da la k'i bɛ kɛ balontana ye donc vraiment balontan ka d'anw ye ko i bɛ balontana si ɲini de la n ko t'a fɔcogo ye dɛ a ka fɔcogo yɛlɛma la ne ko bon ko tiɲɛ yɛrɛ la ale ŋaniya o de n'i ye anw denmuso furu tiɲɛ yɛrɛ la a ka ca ala fɛ i bɛ balontana sɔrɔ o kɔni o siga ka bɔ yɔrɔ an bɛ ɲɔgɔn na fɔlɔ mɛ ni an bɛ taa an bɛ se awa an ni ce an baraji ala k'an bɛn a ye o tiɲɛ yan o kɛra an b'a sɔn ka di an bɛɛ kɛlen sɛnɛkumaw de ne ye jolibisi fiye de ni sadisi dɔ bɛ ɲɔgɔn kan ni min lamɔgɔ batira an bɛ moto kelen de la dɛ an bɛ yɛlɛ moto kan ka na an da ka taga si tɛ kuma si fɛ grɛn fédération kita segu buguni na a bɛ san 30 kunkanfɛnna bi voa bamara tɔgɔ la bamakɔ siya ka tarawele kala seli don sisan an ka malidenw ka hakilinaw lamɛn u ka lahalayaw kan u ka sigidaw ani marabolo kɔnɔnaw la Assalamu alaikum vewa bambara nga foli ba bela jelenya Ibrahim Sode donc ka bo Bamako commune 5 ne bi feka kuma hamina commune kambi o ye ni sonjia ye kadaka bi armée Mali donna kidal kono bi le 14 11 mois bo tien yara la ni kon kera wasaba de le 14 11 mois 2023 armée Mali donna kidal kono la sabula nintle dama imbela je ka damna samedi don kana bla bendila uni bambantia wale mo nuna ni sema mo gon tia yara la a kotu ngelara kosobe uye jang fenda armée nya armée sinaka a jannu numbe teme kasinga utunye kidal krefla nunu be entouré ani kidal donda nunu bambantia wale mo sema nunu utunye bomu mugu jugu don a bela nga bela armée ka chesiri la kasinga mugu jugu nunu be wuli ka bosira la ka soro ka don kidal dugu kon la boni ngon kera ni sonja bade uka la kana la sabati udona kidal udona kono dron ta bane uka krefla nunu be nettoyer uka civil nunu la kana kololo kana se civil nunu aw bɛ se ka batakiw lase an ma fɛnɛ VOA Bambara ka WhatsApp bɔlɔlɔ sira fɛ bamankana 001 20 24 30 40 ani 7 ani 16 aw b'aw tɔgɔ aw jamu aw ka sigiyɔrɔ lase fɔlɔ ka sɔrɔ k'aw ka bataki bila aw bɛ se fɛnɛ k'a fɔ an ye n'aw ye cɛ muso walima sungurundennin de ye wa a ka d'an ye k'aw bɛɛ lajɛlen ka batakiw sɔrɔ
An balimaw aw y'a faamu cogo min na ni de bɛna dan sigi aw ka sɔgɔma kunnafoniw na n'o ye tabale jamukan ye min laseraw ma bi araba novembre kalo tile 15 san 2023 jamukan labɛnna Dadi Balawi fɛ a lasera aw ma Mariam Tarawele fɛ aw ni ce aw ka kulomajɔ ni aw ka lamɛnliko ɲuman na.